Bon, kodoko nyininkali minana kodoko aleka musokroba onna sunna wa beseka tilefula ke banala yala beseka mure bokewa bonna ya soro min fulala te ni bana de do na bala bana ye chogo ya fulala bana min na be mugola I jigi bala ko ibena furake ibena kenaya ki yere soro o bana furanse janyana chogo ni jigi bala ko ibena kenaya ibe sungalo juru tare ni kenayara kabo bana ina ibika juru sa bana ni jigi bala ko ibena kenaya ibe juru deta ni kenayara wakati mi akera sungalo fulaye akera sungalo sabai ibu sara doni menana na do de bana do benna sunna dorombe bana bo obana sugu fana dogotoro nyuma mu yaira nimbana sugu min bela nintese ka furake ka boy fari korola pew awo itese ka sufana bana fana jigitala ko abina furake nimbana sugu ibe mure bodeke ni bana kero bana sugu de ebe mure bodeke do ba fo kilo tilanche ani garamuta do ba fo kilo kele do ba fo kilo kele ani tilanche ali hitiyatu ninde bi bo do ke ba ko nyugon sosora sungalo ni be e wa ikabana ki rabbana do malenye ite se kasu ube mure bodeke sungalo dongo do kilo kele ani tilanche do ke ba ko sungalo mume bebe kilo binani ani do e bode bo ko di fantaw man ni sebiye be nasongo faraka wala oyede ni bana te furake I jigitala ko ibe kenaya ibe mure boke bana ni jogo ya fulade so wala ba wo ti ko la ni ko le rama so ba so ke ga sa wala ko se de no so ko ni wala ko ni ba so de ko se de na au na ta ni ko na ko na bo ko do ko lu ka bara yoro ko sisote suntige wakati sisote mugo yere debe suntige feunta utila barake deuna mugo be barake akaka suntige la basi tola aka o suntige umina ko du har ni kafiri de yiso kafiri ka domina dagara akadu aka kantigeli fe yahudani nasara dagara akadu ni kafiri e du fe mi ndima adagara ika mina ika do basita la ka suntigala janko na ya soro silama udero filen ko sallallahu alaihi wasallam mu'min ni kera sababu ye kasumba ka suntige ka dumuni dama ube ka miji dama ciden ko be baraji soro ala bo nyogona sabiye oyede ka nyogon de menyo mande la basito koni ebe sunna ki kundi ku sigidi ube ki soni tige basi tala sumbaga to be sigi kundi be sigi soni tige nunun ni sunte nyogo sirala basi tika nunun korofoli ye jumaye ko mo be se ki yere korosi korofoli ma chogodi cide nyininkara ko cide ma ko korofoli ye jumaye ako jikiruka agaka bima takira akoy ka fendo foy balima ko fe jogo do de la bala de me atafe jogo inka fo aye ko jogo fo akofe cide ko de korofoli jogo do bi balima silamala atafe jogo inka fo aye iko o jogo fo ni e jogo info aye aba toro ko jogo fo akofe ode korofoli uko chide man ni e fendo fo akofe ka jogo do fo aye akofe min talado ako pagari bahita o ako te korofoli sawo ako yede ye galonde tige ka galon shirala junubo fula de bela wala ye galon min tige ka sirala o junubu bela ani korofoli junubu
ka galon tige kada mola ka jogo do ala akofe jogo min tala yere ciiden ko yede galon de tige kada ka ola junubu fula de bila ola galon junubu bila korofoli junubu bila me min yere bala de jogo min yere bala de nay afoli ba toro de ko fo akofo o de korofoli bo ibi yere kisi korofoli ma chogodi ibe sirala nye wala yaqtabu ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama aghi maytan lahama aghihi mayta fakarhtumuhu ni ba fe ka kisi korofoli ma ala ya misali afu ala ko kana nyugo korofo ako yala aw ba fe ba aw dola kele ba fe bali masilama do sara asuf dalen fule uye murudi ema ko karasa ka su dalen fule muruke ika sogo tige ika do ako ni mo mi nyen nin foye ibe nin kode ni mandi yede ka fo karasa sogo fule adalen fule su fule muru fule asogo tige ika do eska ni o fora iye o kadiyewa ala ko ibo ko wa ko yo ko chogo mi de korofoli fana ko chogo de mogo su dale silama su dale ni tafe kaka sogo tige ka du chogo mi de ewa akorofoli fana ko o chogo de ni korofoli fana ko o chogo la de iba ka korofoli dabla ani korofoli kela ajate mina mbake ka mogo korofo ni ama ya famma ima tubi ka bwala atigima ya faima yo male kama do ka baraju mo de bedama ninja temina do wodi ato imamu na Bukhari ko kono ale tumbe mo korofo ko ale babange baga fula korofo ko parce que uluna ka baraju man minali kaka katebe nya to mboka ajate mina do ibe mo min korofo yo male kama do ka baraju mo be takata made ni yen nimbini nya koro ni hakili maye ibi yere mina ka korofo le ha kiwa ni sirri sana anjaka ko abuwa da musulun langa da wannan da illa lawa jaka ke kunje ba an da ma da kudi ya musu Allah wa an yi ba da kudi ya musu annan na wurin ya ce jaka ke ba ya buwa da musu jaka ke buwa don wa kunda jaka arabu wa da ne sana ba sarabu bo ko mo mi jaka be e bolo me ka jaka bo wakati mashi me enya be fantaundo la ube fantaundo na deme nyinife yere baro fantanya be kulula uka fantanya akagele kosobe ka jaka bo wakati mase yala ebe se ka jaka ewa ika jaka telia ka duma wa jaka bo wakati ba jati iku basi tola chidem binanke abbasu sankele dafale jaka chidem ba minala ka jahadu labbenaye ni sanyele mana chidem ba fo jaka minana uye ayeteme abbasuka aleka samu men jaka ne yo o minala kaba sankele jaka chidem tumba mina abbasula sani jaka wati ka se ka jihadu labbenay ni jaka wati sera abafo jaka minana ukateme alela aleta minana kaba donc doni ke ko haju kama ibe se ka jaka teleya kabo ni ka jaka wakati sera ni ya jate iya hakke min boda ka di fantaw mo ibo jate ka boda ha min yesu kan saliye ko ulu salira almami do kofe ko aye kabaru kelende ke aye salamu bila ko obe chogode su kan salli fardun kifaya de na yasur almami min tumbe jamanye o ye kabaru kelende ke aye salamu bila mugo sorola jamala mimma salamu bila nofe o ya kakkabaru nani dafa kunati sukan salli wasara parce que sukan salli fardun kifaya fardan mindo silamau jama kulula ni mugo do jora naye awajibi binna kabwan toka na ya surale ka salamu bilale mugo sorola jamala
munum be sukan salli sariya do luma salamu bila nofe ulu yukakkabaru nani nati suinka sukan salli ko wasara hari na almami salamu kelenke ni do sorola kaba ulu yuka almami kabaru keleke ni mo sorola jamala kaba ulu yukkabaru nani ndafa suinka sukan salli ko wasara sukan salli kai men na yasru almami kabaru kelenke jama ba kofe alayhi salamu bila kabaru kelenka jama imbeye salamu bila nofe mo kelema soro min ye kabaru nani nke suinka sukan sallin chogonyumala nin suin sallima kaka ni suka sallimi fulani amasaha na yasur mo sima soro hari mo kelen ka suka salli kaka chogonyumala umake sallima ken nin suinka ubeta salli aka kaburuka na yasru nindonna sallim nindonna sallima sallin nun suinka nuba ka kaburu yorodo silamau doka paranyogonka ube hari na kira mo kelende ta salle aka kaburula sukan salle fardun kifaya kappe kabo silamau ka na wala na kaburun sila ni sa awani ni almani ko no wasannya masih silakan dibuat sesuatu. Waktu hari ini wana pun kita hari ini serta hari sampai sana dapat berbagai ini serta jalan apa bakat kita. Bon, ko doko minye mugo doye nulu fatra alimamu do nu salluru ka misiru kono ugo kasudo misiru fana kono ukakaburu mana ko be mugo do ka kaburu do misiri ko konni e ya fu yesisa ko atebbe kaburu ka ke misiri kono ko ubu jabi ko ciden ka kaburu ana ka sheba fula ko be misiri kono ko ibo tigi jabi chubodi iba tigi jabi iba faye galon tige ciden na ka sheba fula yim kaburu ma do misiri kono ciden yana ciden ka kaburu bamba shetu ka sole ana ka sheba fula ciden ka kaburu nunu ani sheba fula ka kaburu nunu umaru misirin kono sheba sinyana shebo majena nai awa doni ke ba shi majena e fana sheba yu tileke ciden kan e woni aka sheba fula ka kaburu te misiri kono sheba yu tileke kata ali walid ibn abdul malik tilela de ciden kan misiro fana masake de do masake ode ye ciden na ka sheba fura ka kaburu do misir ko sheba te doni ke bagate masake de do a wakati fana ye doni ke bagaw nyilinga o masake fana ko fula dola kelen de ye nyogon surala cinyali bu bela min ka cinyali kan no ayota parce que ciden kan misir korola atidela de fo misirin ka yurwa de nim misirin fana te suka yurwa abada fo ciden na kashe ba fula ka kaburu be yuro min o yuro doron de tora nim misirin be suka yurwa ni wa yuro shiro misiri te ka yurwa ni yuro shi bo sisa ko fula ye nyogo suralela imma ciden kan misirin ana ciden kan misiri bo anola katam madina yuro firelen yuro min be madina kata misirin joye ka misirin bo anola ube ana misirin fere ka kaburu nunun do akono nin ko fula de nyogo suralela iyado ka ciden na ka ciden ni sebo ka kaburu do misiru kono cinyali do ka ciden fana kan misiru bo anola ko be ta do yuro wore madina cinyali do nin cinyali fula juman kabo ko ibe ciden kan misiru bo anola wo cinyali de kabo mo wote se ko koyo ko ibe ciden kan misiru bo anola ko be ta onjo yoro were a desra poke donc ka kaburu nunun do misiri kono doni ke baga munun be ayu nyine ka koy kanake ko koy kana kaburu nunun do misiri kono me masake fule na ye doni ke baga nyine ka dina masayila lo sariyala na ye sariya info aye aba adoba wakati dola fana ba ka suwade aba laje de min kan no ka bodeta doni ke bawo ko akana uddo misiri kono me ale yere fana ya laje min kan no aleka
kaburu nunun ka do misiri kono puru akasi ka yorwa wala madoni ka kuma lame aye kaburu do misiri kono ciden ka kaburu do na misiri kono ni jogode la te misiri kono de aban ba se to ka so de kono amado misiri kono se basinyana awa hara kera tabi na doni ke baga munon nyana umaso me masake ya do me ona tabe ciden kan ne wannan kashe ba fula ka kaburu uyu dilan chogola nabe salli togoshi akana salli kan yeshi kaburu ma uyu dila ko ke chogola nabe jo ciden kan misiri ba ewa kaburu ba kerefere ite se katile kaburu la abu to kerefere ate se katile hula uyu dila ko ke o chogola donc ni mo min ko ciden ka kaburu be misiri amba fo atigiye ciden ka kaburu amba setu ka sode kono masake ka misiri ferele de yudo ciden ka misiri kono darura sabula doni ke baga maswama ama ke sheba tilela doni ke baga maswama masake de yado ale fana yado darura de do ya so yado bo o tesi ka ke delelaye ke bi yire tugu ibe sudo kaburu kono sudo misiri kono ciden min ka kaburu be misiri kono de o ciden kelen do kuma ako ima أقول لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم وصالحهم مساجدا ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا وإن أهجركم منها شيء من كقبور بمسيركم ليه إبا فكوي بدليل كناي كقبورين كنا يرى ما دو مسيركم إفولة كادو هاري دوني كبغا ما دو مساجد يادو me ayire nenko ema ayire kakuma harisa sahalen kono ako alaka dangabe yahuda ni nasaraka uyu kan nabi nyumau anu kan mo nyumau uyu ka kaburu ke mishiru ye kan mishiri jo ka kaburuka ko kan ewa mo nyumau anu kan nabi nyumau ka kaburu ke salliroye ewa ne chide mbau man kan manton au kana kaburu ke mishiru ye de akana kaburu ke salliro ye de akana kaburu ko misiri yode mbaw bali oma ciden kan nin kuma fo ana ka fatu cile duru ciden ka kuma fo ko mogo kana kaburu do misiri kono mogo kana kaburu ke salliroye I kana kaburu ke misiriye akan nin kuma fo ana ka fatu cile duru donc atebe kaburu ka do misiri kono misiri ni kaburu ba kono ko fula dola kelende amba laje ni misiri de tumbe ni islamia sharia be jamana kono misiri de tumbe unana suindo misiri kono de ambe suinde wogobe kabo misiri kono katabila kaburula misiri beto aka misiri ala mogobe sallallahu kono na ya soro kaburu de tumbe unana misiri jo kaburu indeka ambe misiri inde chika boy kaburu beto anola abeta misiri jo yorowere mogobe sallallahu kono meka kaburu to misiri kono sallite saha kono ciden ko la tusallu ila al-qubur wa la tusallu ala al-qubur ciden ko akana salli kata kaburu ma akana salli kaburuka donc kaburu be yoro sallite saha farda sallite saha nafila sallite saha misiri ni kaburu ba kono sallite saha ko ta salli misiri wala de ni sallira ko ni ka sallite saha anyo fo sisa kondi ebe o yorola nim misiri subu de be sallika sokono ni nim misiri ni kaburu ba kono ni sallira kono ka kaburu ika sallite sa sallika sokono ube aka jama salli yoro nyina aw yere hari nabe kene do de nyini ka gwa juaka aye kene de nyina aw yere ya ka gwa juaka ka salliye ne kaburu be misiri kono sallite sa ko bo konni yoro men tunye kaburu donde kaburu sode tundo me atuya bo kaburu soya la sisa kam misiri joye salli be chogori ole mo de fois na ya soro kaburu nunun be uyu labbe de droku dala kenye su munun be kaburu kono mu wogobe umu boye uye kaburi labbe de dron ka misiri njo kaburu nunun ka salite saha
aywa akado fana silama sunna kaburu dara yoromi fo kata jinya wule abaka sode kono ate daga mogoshika yara o yoroka ko beta ikoki ka soye ko iba kenesa ka labbe ka so joye ibe kaburu sokoro ko ebasa ka misi ewa misiri joaka o te beyede silama sun na su dara yoromi fo kata jinya wule na baka jinya sokono mogote sika yadaka ka bo aka du kono choko mi de ewa ni silama su fana su dara yoromi kaburu sola yoro do fo kata jinya wule ate daga mogoshika yada o yoroka ko ibeta isago kai donc kaburu so atebe mo kata o wuli ko be ko ibo oke misiriye ni su nunu ma wogobe upe misiri joru kayede sallite sahay satu biasa nandura la suru sari ajin lagi ko dia angara itu jangan angara ku kalender ku dabar ni waktu musim itu lah ko kita waktu tapi jika angana au dulu ya dibahas ini ini kira kan sekitar dengan waktu itu lalu au jadi kurang waktu bon nimbe min fodoro an kumana minka mogo dobe min dila ko suguru wakati iki yeremina ka wakati do kere ya ko iki yeremina no wakati sera iki yeremina ka bo suguru dumma fokata salatu an ko dina dote sariyate ani ciden ka di saute nyugonta ni ayate nyugonta ko do ko calendrier munun dilala ko do te calendrier nunun jate do ko nima nin ko sugu de dila kulu tado ate daga mo ka barake calendrier yere bato ko law calendrier munun fulen ni nyew be jate be calendrier wala ate daga silamaki ka batota calendrier nunun jate la ambe an ka batota alaka kalo indela alaka kalo jate an banka jate ta odela ate daga silama ka bato jate ta calendrier yere la yere folo bo wuli fule ka imusakiyatu ali imusakiyatu munun dila unu silamiya sariyate nyugonta anyo fofana fo mogo kaso qur'ana ni sunna mali au kana ka hakilina na ka famu bira qur'ana ni sunna nye ala de ko qur'ana kono wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum khaytu li abyad min al khayt al aswadi min al fajr thumma timmu siyama ila al-layl ala ko de ayemmi aka dumunike fo fajiri jema ni fajiri fima ka bo nyogona yala ala ko ayemmi aka dumunike do fo militi tani duru kato ani ewa salatu cewa ore forawa ayemmi aka dumunike fo ni eri kelentora ani fajiri ce ore fora ayemmi aka dumunike kan ni fo ni militi bi sabatora ni fajiri aya ala yode fo ala ku wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min al-qaytil aswad min al-fajr akwaye mi da ka dumunike fo fajiri jema ni fajiri fi makka bo nyona wakati ni fajiri kire cira wakati mi da ala ko mini bila dumuni bila ama yire mina fiye fo fajiri kine kaci ciren fana ko ako bilali be salli wala sufela de la ayem mi aka dumunike fo abdullah ibn maktum nu o ye salli wala wakati mi o ye finyoto de o te salli wala bara fo nu ko ama ni ma salli wala dugu jera ni ma salli wala dugu jera o wakati da be salli wala donc ayaka suguru dum akammi fo abdullah ibn maktum na ye salli wala wakati mi aya yeremina aw ye hakem min fo ko yo mo ko yeremina ni hadisa be nyogonta o te nyogonta hadisa wure be ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako salli wala la na ye salli wala adola kele ikam mina bi bolola ika jimina bi bolola katai dama ube kan logoma bi tegela ika na jimina isage abara fo ikammi ika ni kan logoma isage katu ni salatu bola ye salatu bo adola kelen ka jimina bi bolola ube kan dumu ewa logoma bi tegela akoy kan o logoma sage odu ika no o jisage ommi ni salatu bola ye salatu damina kan logoma min toy bolobe kan logoma min toy da kono akoy ko kuno esga ni wulu tabe nyogonta ni hadisa ni wulu tabe nyogonta ni salatu wala lay salatu wala ni kan logoma bi da kono kano boka ba odu ka ba a oni iki yeremina ka militi tanto ina ce ube militi tani duru ube nyogonta wa ute nyogonta wa sariyate bi sariyate sini abe min fo ko yeremina sariyate de ibe mi ka dumuni kede fo fajiri kene kati
ni be fajiri doni reye ni fajiri kene cira wakati mimmi ni dumuni bila ni te fajiri doni reye anya fo ibe kim min kono ibe salli misiru min kono nu ye salatu bo yire mina subhanakallahumma rabbana bihamdika ambe hakli jigin minke tusrum misirin ka ko alhamdulillah bo misasi chaman bina mamgo chaman ba ke kangole ko nyina ko de pisungalo jora ko take ka dersu so ambe hakito nyini ke hakito nyini jama befe munum bena misiri la mo chaman nana misiri nyere la de pisungalo don folo mo chaman nana dersu in kama uyella halaw soro chogo mi ulu sagira don fulana kera o chogola hari bi mo nana sigi misiri kono komi ko masira soro sagira kata ambe hakito nyini jama fe wala awa munum fana be misiri mbarala ujija lendo koy na folo tugu ujija lendo munum be barala jija lendo ne hada made madafa hada made madafa ni ala nana ni ko minyi ni la jarabi minyi abe sabali nyogon koro de kamunyu nyogon koro fo ala ka teme wakati ni sino ate komi uyake koye komu makotala wori chama de bora milon jate ko de do kana ka tapi usanse ka kilimu do misiru kono ka gurpu kura sakana nai kele manya kata fulana sakana nai har bi mikro nunun fana doye har kono doye ewa wori finance ko mikro kura katasa ampili kura ni mikro kura katasa donc amba nyini jama fe hakito nyini jama fe ka sabali an ka do kuye wori tugu munum ba ke ka wori bo munum be takana sagini boli la ko be sira soro chogomi ambe do ka beye an ka sabalu koro an ka munyu koro o fana bu yire jija dambela me hada made madda fa ko be ala de bolo ambe ala jalala ka ko da fanye inshallah don na tawla ko imbe ni ala sonna una bara de be nyogon ma inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika sallallahu la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka